Mali kunnafoni lajɛbagaw minnu b'an lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye bi artiste dɔ b'an bolo yan o artiste in o bɛɛ b'a dɔn c'est une étoile montante de la musique malienne a tɔgɔ ye n tɛna suspense garder a tɔgɔ ye Mayimuna Sumunu dite Oumou Sangaré Junior bi kɔni bi y'a dan de an la ne ba i bɛ se k'i présenter an na i bɛ i présenter en tant que artiste musicienne. Ok. Ni jorole kono ni katula. Ni jorole kono ni miriyoja. Ni jorole kuma mi bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni Mayimuna Sumunu ye ni bɛɛ lajɛlen bɛ wele ko Oumou Sangaré Junior sinon i voix yɛrɛ fɛ an b'a fɔ ko Oumou Sangaré do de Oumou Sangaré bɛ yan bi dɛ mais Oumou tun kan k'i accompagner ka nɔ e m'a fɔ a ye bon a sɛgɛnna a bɔra voyage la ma mɛn Mayimuna ni ne baro kɛnɛ ye Mayi an bɛ fɛ k'a dɔn Mayi bɔra jɔn la Mayi ka a da don o la k'o walawala an ye bi. Ok bon ne de ye Mayimuna Sumunu ye n y'o de fɔ n ko ɲani ka kuma n bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛn o fɛn bɛ ka n lamɛn nin wagatinin na donc ne de ye Mayimuna Sumunu ye Tamba Sumunu den ni Mariam Sumano den ani Mamadou Sumunu den ni Sunkalo Sumunu den ni Jibrili Sumunu den ani Demba Sumunu den ani Kuma Demba den ni Sali Kulibali den ni Nana Sumunu den bon ani Bamara Magalu den ani Fantaba den donc Naïma Sumano den Aminata Sumano den Kiyatu Sumano den a ka ca kojugu ni ko bɛna bɛɛ fɔ dɔrɔn a ma nɔgɔn donc baw ka ca trop an ka foli bɛ baw bɛɛ lajɛlen ye hali bi Ala k'u bɛɛ m'an kɔrɔ amina yarabi Mayi Mayi an bɛ se ka dɔn i nana musique la cogo di bon n y'o de fɔ n ko ne nana musique la depuis n ka dɔgɔn fɔlɔ n ka dɔnkilida de tun ka di n ba ye parce que n tɔgɔ dara ne ba tɛnɛmuso min na n mamuso o ye jeliya a bɛ jeliya kun kɛ mais o si a ma lakodɔn kosɛbɛ mais a tun bɛ jeliya kɛ quartier kɔnɔ Lafiyabugu ni kɔɲɔ ni dɔnkiliw tun bɛ kɛ o b'a fɔ k'a ye wele bila jeli maminɛ ma donc ne ba ye ne tɔgɔ da a tɛnɛmuso o de la depuis n ka dɔgɔn n ba b'a fɔ ko n ka so wele a bɛ fɔ ma Maminɛ Sumano Garangedenni jeli maminɛ mɔgɔ caman bɛ n wele o kun na donc tiɲɛ na n ka dɔnkilida de tun ka di n ba ye donc a bɛ n koron don dɔ la an b'an sigi so kɔnɔ a fɔ sori olu fɛngɛ a bɛ n dege donc n nana t'o la n nana don ministère la n kɔrɔkɛ de ye don ministère la n'o ye Demba Sumunu ye n b'o de fɔ big up a grand frère Demba Sumunu jɔnni kunna ni sababu ɲuman ni ɲinɛna sababu kɔ dɔrɔn k'i poro kunna di a ka bɛɛ bɛ kili la o ye n fa ka denkɛ ye n'o ye Demba Sumunu ye donc n b'a fo nin yɔrɔ la ale de ye ne don ministère la 2000 combien 2012 i ye ministère kɛ 2012 i ye prix ta bon ne ma prix ta mais depuis ne ye ministère casting daminɛ fo ka taa se demi finale la Oumou Sangaré yɛrɛ ta don ne ma nominé donc demi finale don yɛrɛ de Oumou Sangaré de ladege ne ye Oumou Sangaré ladege ne taara ni Oumou Sangaré casting na an kun ka ca ni mɔgɔ 40 ye bon ala y'a kɛ an mɔgɔ 4 taara Oumou Sangaré la ne de tora Oumou Sangaré la donc ne tola Oumou Sangaré la ne y'a ladege bon fo ka na se bi ma quoi e y'a ladege fo ka na se bi ma e taalen ministère la o ko e ka dɔnkili min da Oumou Sangaré ka dɔnkili o e ye jumɛn de da de e bɛ se k'o a cappella ni k'an ye yan kumana kan yo ba faji kumana kan yo gere ngorono India kanubaka Andia ntama nyoni alimane bonya ikana ndoya ikana konoro kumado fanadasa dugu bomba ikomi Abidjan dugu bomba ikomi Bamako dugu bomba ikomi Conakry ininika moye nyona inika bebe nimbe kalalela ikani konoro kumado fanada
ne o de da casting na me kɔrɔkɛ fana foni yɔrɔ la Kasim Yalkui ale de n'a don de b'a ka so kɔnɔ ani kɔrɔmuso n'o ye n ba ka kumati ye y'a sumunu olu de n'a don chambre kɔnɔ ka da tugunda la k'a tant que i ma se n dɔnkili la k'i tɛ bɔ donc n taara casting kɛ n'o ye ka ta n'o ye i taara n'o ye donc ils avaient bien vu quoi mais Maï e ye école kɛ comme i ko k'a dɔnkilida de diyara i ba ye e ma taa école la bon ne ye école kɛ ne bɛ terminal de la ɲinan e bɛ ka école kɛ toujours wa awɔ ne bɛ ka école kɛ toujours ayi Maï o fɔ an ye tan parce que i ka emploi du temps si on te suit vraiment sur les réseaux sociaux i ka emploi du temps chargé le don toujours i b'a ye dimanche fɛ Maï bɛ kɔɲɔyɔrɔ la ko ka ca quoi i kan ka terminal kɛ ɲinan ça veut dire k'i kan ka bac kɛ en ce mois même octobre oui i bɛ ka se k'o fila gérer cogo di de bon n'i y'a lakɔlɔsi pour le moment an bɛ ne ka kow lajɛ ne ka famille ne bɛ n ka famille fo kosɛbɛ kosɛbɛ n ka kow la parce que ne ba ale bɛ ne soutenir kojugu ale bɛ ne soutenir dɛ hali ni ne taara jeu kɛyɔrɔ la sa tant que ne ma na ne ba tɛ sunɔgɔ a bɛ ne kɔnɔ i bɛ taa jeu kɛyɔrɔ la sufɛ bon n ka sufɛ jeu man ca fo n'a kɛra la ko jɔn jɔn adamaden dɔw bɛ yen i n'olu mana jɛ u b'a k'i ye bilenman kɔnɔ n'olu ka fɛn bɛ yen hali fajiri de fɛ a dagalen don i ka t'o la donc n masaw bɛ n to yen n bɛ t'olu la mais tiɲɛ na ni bagi tɛmɛna n bɛ na sufɛ n bɛ na n ka jeux daminɛ ni n taara jeux la n bɛ n ka jeux daminɛ parce que an bɛ milieu min kɔnɔ artisiya vie ma nɔgɔn mɔgɔninfin yɛrɛ de b'i yɛrɛ dɔn k'i bɔ yɔrɔ dɔn k'i taga yɔrɔ dɔn n'o kɛra i sigicogo t'i kɔnɔna fili i m'a faamuya donc n ye fɛn dɔ jateminɛ n'an ye baara kɛ an bɛ se c'est pas ko n'i ma sufɛ jeu kɛ ko i tɛ taa ɲɛ ou bien fɛn wɛrɛ o tɛ mais adamaden ni min ka di i ka fanu ye i b'o de kɛ i tɛ se k'a bɛɛ kɛ parce que dɔw man ɲi i yɛrɛ ma dɔw man ɲi i yɛrɛ ka personnalité ma mais min bɛ mun b'u la content i kan ka fɛn kɛ min bɛ se k'u la content sinon hali sini su ne bɛ concert la résidence Samasi la à 21h pile mais a tɛ ne ka kalan tiɲɛ parce que alhamdulillah rabbil alamina depuis ne ka dɔgɔn bibi in na de mɔgɔ bɛ ne ka dɔnkilida ye sinon a ma daminɛ bi o e ka dɔnkilida ma daminɛ bi filmeliw bɛ kɛ sisan nɔ de ka bɛn réseau sanfɛ n'o tɛ a ma daminɛ bi dɛ fɔlɔ i tun bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ ninnu na ne tun bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la i tun bɛ sumu kɛ ne ka video fɔlɔ min ye bezu kɛ mɔgɔ tɛ diya bɛ video fini min bɛ ne la bazin noir mèche min bɛ ne kunna hakili b'a bɛɛ la o don ne tun bɛ ka taa sumukɛyɔrɔ de la o kɛra ne ka sumu fɔlɔ de ka kɛ n kɔni tun bɛ taa ka taa sumu kɛ balani biti bɛ k'a la n bɛ dɔnkili da mais ka kariya ka sumu kɛ o kɛra o don fɔlɔ de n kɔrɔkɛ y'a décidé a don ne taara sumu kɛ 8,000 ni n ka fɔlikɛla bɛɛ ne kɔrɔkɛ y'a décidé an mara sumunu parce que ale de bɛ fɔlikɛlaw dɔn tout donc a ye fɔlikɛlaw wele dɔrɔn an taara ka taa sumu kɛ o kɛra ne ka video fɔlɔ min ye buzz kɛ ni mɔgɔ tɛ diya bɛɛ donc a ma daminɛ bi ne bɛ ala fo k'ala barikada k'an fa ɲuman fo n'o ye Tanba Sumunu ye vraiment ne bɛ n fa fo kojugu k'an ka famille bɛɛ fo parce que u m'an bali fɛn min ka di n ye k'an soutenir a la u m'an bali n k'a kɛ donc a ma ne ka kalan tiɲɛ ala ko tiɲɛ kira ko tiɲɛ parce que depuis ministère ne ye ministère kɛ k'an to 6e de la 7e 8e ka defu sɔrɔ donc fo ka na se bagi ma donc n bɛ bagi de kɔnɔna ɲina ala ka bagi diya ala ka nɔgɔya ni courage fana tɛ donc an bɛ dugawu ɲini bɛɛ fɛ quoi ala k'a nɔgɔya Maï i ko i bɛ taa sumukɛyɔrɔ la i bɛ taa denkulikɛyɔrɔ la donc i bɛ se ka i bɛ sumu yɛrɛ to i bɛ kɛnɛ sigi k'a wuli i yɛrɛ donc tu es disponible à tout le monde quoi oui mɔgɔ mako b'i la hali ni bobokɛ mako b'i la a b'i wele i bɛ taa ka sumu kɛ comme ale ka kɔɲɔ waati ma jan ni ala na kira sɔnna o tɛ kɛ basi ye ko n'an bɛ dɛsɛ dɛ ne ni n ka fɔlikɛlaw bɛ yɔrɔ la an bɛ yɔrɔ girin o donc n'an tilala an bɛ taa daminɛ fan jumɛn sini n'ala ni kira sɔnna an ka to sini na an bɛ taa masasi girin dɔɔni an bɛ taa masasi girin dɔɔni Maï album joli de b'i bolo sugu la bi bon pour le moment album tɛ Maï bolo dɛ cogo di parce que k'a fɔ ko Maï yɛrɛ y'a ka son yɛrɛ bɔ ka min yɛrɛ clip bɔ o kɛra sisan nɔ n ye min da sisan mɔgɔya bon hali o yɛrɛ dama dɔrɔn o bɔli fɔlɔ surtout an ye débutant ye yani i ka taa fɔlɔ studio yɛrɛ la fɔlɔ ka fɔlikɛlaw sara problème de don i m'a faamuya an b'o de fɔ n ko n bɛ n ka famille fo derrière toi tu as une star Oumou Sangaré Junior comme ça Oumou Sangaré c'est une vraie star oui c'est vrai mais elle
elle est tout le temps occupée et en plus olu ka genre ni ngo a occupé le noga voyage ka cha. Ah ouais, ça c'est vrai. Bon ni Sangare ko abene deme vraiment abese ka ne deme mais ina fo deme sugu min do ni komi kuma mase ko te karaba fo buna ramade ngore blu kuna ne segana nu kuma la toro malion ne segana de mais parce que Sangare mi deme ama keta baro Johnny ni presera do rebe sara juguchi ne be bon ministère la kuma na 2012 école donc mener la jori do be yelema parce que ni ministère bana c'est pas diagoya ana mado mo de femme parce que ne beta Sangare la de domna ne mata ko ne beta Sangare la de kaka million dian kaka milliard dian fo mo ko de femme ne tagara kata Sangare la de parce que Sangare kadine et puis donc lida yere kadine nigne a kadine bay me fenga ke donc lida lay me fenga ye donc ni be ye ite se ga ye fika mo ko bare la de mi yele no ima famo abo ite se ko fana ke fika so mo ko ba fena la de chukula al ni ma seni jembe kara mo ko burama sumano nyumana jeli kuntigi modeni jeli kuntigi de burama sumano ko mo ko mba fo ki ba be don doro kele ba be chi donc ite se ga ko fika nya ni doni ma sa bela ibe doni fo so il me se la de te se ga na fa yere o il m'a famia donc mais et ka moya il faut le dire que ni à la il va faut que tu as l'impression que Sangare do quoi ya surtout Facebook kan ani i ka fendo fana be Facebook kan itara Sangare itara mobile Sangare la la bon mo bi suis à travers ça donc ama faut que Sangare de ka fin beke Sangare de ba demain aba ala ka musique sebeli Sangare ba be mais c'est ga foni ngo Sangare ten deme e bi ka texte sebe ka ta yira la bi deme o hukumu konna na wa non ma deligo ke mais ne te se ga foko Sangare ten deme parce que ne bi ka Sangare de ka donc li da pluie de combien d'années ama deliga en convoqué dem sen fitin do mais ni amandi atiki ga donc lep se ga convoqué na donc li dal dable bo tabari kala mais se ga foni fon fin soro ni a soro ale ka dongdi de kama nya soro mo munu ya ale kanu no ma se ka ale la soro donc no lu ene soro ka do lu ka don do ne ma pour que kan encourager il m'a fait donc o be bele bae bele bae shi de ka gelen don shi de be moné bo donc ni ne kum presera kan yera la dimi ba fo mo ko men critique Sangare ma fo ila ma beta alors que mo ko chama mo ka mo ko ma fendi ma o men critique ni ne kun dimina ka donc li dal dabla est ce que bi me se réseau ku me dona yo est ce que mo ko me hinane la donc olu fente quoi sinon tabarika lom Sangare revenu apprécier ntara ye mobile ira lim fo ayum boya chuko mininga demsenia ni parents vraiment o era ma toto ne la quoi boya me mo fa demsena kala ayum boya yen karama et en plus odongo era na to uyongule mbeka ngata la diva kumbe donc c'est normal ngata ka kumbe oui la diva donc comme la diva junior bon la diva junior oui donc ame fait Maimouna ere ka tana ka musique doy a ere ka dongli do dai kam mali kuna foni ere fasada ore ka dongli la ere ka dongli la ka kuna foni mali kuna foni fasada awo ka bela jeli fasada donc me se ka ke donglier mi na auto be se ka domingo no mali kuna foni nganu e baroke anye tolon ke nyombe ete ça kasoroti anu be baroke anu be yele ke nyomfe kuna foni kasoroti fe bali majulu benu be baroke nyombe kasoroti kuna foni teri jugulu benu be sumu ke nyomfe de wala kabila jugulu benu be baroke nyomfe ala kuna foni dia daleji yama émission kuna foni dia dale kanmade iye alako son si jani kene ya chamana kuna foni laban konyuma chama alako di barakela ubema kameramani alimatirisi ko fara tegini sianuga alako be son si jani kene yala amina donc kuna foni fasa vraiment o yere ka mali kuna woloko ju
a bɛ ka Mali kunna wolo ne yɛrɛ kuma ko émission na ɲani ka ne se yan ne ye star badenw minɛ k'an kɔrɔmuso caman na ala mais Maï ni ye bac sɔrɔ tu as l'intention ka taa musique et école ina ninnu na école musicale ninnu awɔ bon ni ye bac sɔrɔ ɲina n bɛ fɛ ka taa conservatoire la parce que a mana kɛ cogo o cogo ko n bɛ ka Umu Sangare ka dɔnkili da n tɛna se ka to o ma f'i fana k'i taw de créer i b'a fɔ n ye mɔgɔya créer cogo min na donc mɔgɔninfinya bɛ fɔ ko mɔgɔ bɛ ladege cogo o cogo mais don dɔ la i b'a bila k'i yɛrɛ ta i m'a faamuya donc a ka di n ye ni ye bac sɔrɔ ɲina inchallah n bɛna taa conservatoire la pour que ka musique fɛn dɔw fana kalan ka guitare kalan o ka di n ye ka gɔni wasolon gɔni kalan pour que ali wasolon ka ye wa ou bien o bɛ Umu ka yɔrɔ ye bon tɛ wasolon ka ye mais wasolon dɔnkili min kanu bɛ n na o kama gɔni ka di ne hali ni ne wasolon gɔni mɛn dɔnkili la dɔrɔn ne bɛ content surtout donso gɔni yɛrɛ o ka di ne ye kojugu donc i bɛ fɛ ka taa o de kalan ina la o b'i ka projet o la ala ka to bac ka sɔrɔ ɲini bon ina tɛ conservatoire parce que ina an y'o tɛmɛ oui bala fasigi o tɛ ok Maï an bɛ fɛ ka comme o fana ye projet dɔw ye comme o ma se o bɛ projet kɔnɔna mais an bɛ fɛ ka i ka comme mais c'est qu'à Foko, Maï est une très jeune fille. C'est vrai, non? Une jeune fille qui a beaucoup de projets. Mais, et puis c'est qu'à dama énumérer un plateau incam. Il faut faire du monde ni Allah nana ke genre Allah nana ke bac soro mais ni ke ainsi de suite quoi. Voilà. Nala nana ke ya voilà ni bac soro inchallah parce que tiens o yɛrɛ de nga projet yɛrɛ ça o de bɛ n kunna la ko tiɲɛ. Bac ko ne bɛ n kunna kojugu. Donc n bɛ fɛ n k'o sɔrɔ donc o la n bɛ lafiya n yɛrɛ kunkolo kɔnɔ kanubagaw fana olu fana bɛ lafiya parce que dɔw bɛ yen nɔ i ka d'olu ye mais n'i ye kalan fana kɛ o fana ka ɲi quoi o ka d'u ye o b'i la encourager kuma caman o b'i wele a Maï kalan kɛ tout et tout ka yir'u la k'a fɔ diɲɛ ko bɛɛ dɔɔni dɔɔni et puis kalan bɛ ka kɛ Ala na kira sɔnna donc n'i ye bac sɔrɔ ni n taara conservatoire la bon projet minnu kɔni bɛ n bolo a ka di n ye don n'a nata n bɛ ka muso min yɛrɛ ladege n'o ye Umu Sangare a ka di n ye bon ni n gɛrɛla la kosɛbɛ parce que u tɛ sigi temps t'u bolo ala an yɛrɛ minnu ye fitininw ye fɔlɔ c'est un peu difficile donc a ka di n ye ka featuring kɛ n'a ye a ka di n ye ka morceau bɔ ka gɛrɛ artiste caman na donc minnu fana bɛ se ka u ka idéw fara i fana ka idée kan parce que boloden kɔni kelen tɛ bɛlɛ ta et en plus ka tila tuguni ka clip caman bɔ ka dɔnkili caman bɔ ka n ɲɔgɔnna denmisɛnninw dɛmɛ surtout minnu n'u sɛgɛnnen don i b'a fɔ an fana tɛmɛna moment minnu na hali n'u taara kɛnɛw kan micro sɔrɔli problème de don an dun bɛ a taga ka taa dɔnkiliw da n'an y'a wariniw sɔrɔ bon bɛɛ ka situation tɛ kelen ye dɔw bɛ yen hali n'olu ma fɛn d'u ka mansaw ma genre i bɛ dɔn fitinin de o ye barika ɲinini siraw yɛrɛ mais dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ taa ɲini u bɛ taa di mansaw ma de donc u mago b'a la donc n'i taara hali o sumunkɛyɔrɔnin na ko jelimuso ka micro d'i ma an b'aw ka hakɛto bɛɛ tɛ kelen ye vraiment n bɛ hakɛto ɲini kɛ manden jeliw fɛ ka kɛ funɛw ni artistes bɛɛ fɛ bɛɛ tɛ kelen ye i bɛ taa dɔw ka kɛnɛ kan yanni u ka micro d'i ma kabako de don a ma nɔgɔn donc a ka di ne ye ni ne sera ka se sɔrɔ k'olu fɛnɛ labɔ degun kɔnɔ walayi ala ka se di Maï ma walasa a ka se ka denmisɛnnin minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ a ka se k'olu bɔ gɛlɛya la a y'o sɔgɔlen to Mali kunnafoni kan baro kɛnɛ de don a ye cliquer j'aime kan ani a ka commentaire baw kɛ Umu Junior de b'an fɛ yan Umu Sangare Umu Sangare e ma featuring kɛ m'a fɔ ko Umu Sangare Junior n t'a fɔ Umu Sangare Junior yɛrɛ m'a fɔ Umu Sangare parce que la voix i b'a fɔ ko Umu y'a voix de ta dɔrɔn k'a di e ma mɔgɔ b'o f'i ɲɛna bon mɔgɔw b'a fɔ a ye kuma caman mɔgɔ b'a f'i ye kuma caman a yɛrɛ fɛnɛ delila k'a fɔ n ye k'a b'a a k'ale yɛrɛ ɲɛna i b'a fɔ ale yɛrɛ de bɛ dɔnkilida la a banna Maï e ma à part Umu Sangare ka dɔnkiliw ani genre Umu Sangare ta yɛrɛ to yen nɔ e ma gɛrɛ artiste wɛrɛw la minnu bɛ se k'i dɛmɛ ou bien i ka se ka featuring kɛ n'u ye parce que genre i ni minnu ye ministère kɛ ɲɔgɔn fɛ olu caman bɛ yen nɔ wa i kɔrɔw ni dɔgɔninw fana caman bɛ dɔnkili kɔnɔna musique kɔnɔna na i ma gɛrɛ olu si la walasa a ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon min ye artiste kɔrɔbalen ye n bɛ se k'a fɔ projet dɔ tonton Tom n bɛ foli d'a ma sisan nɔ ministère tonton Tom Sangare donc ale de y'an éduqué k'an lamara ka ɲa ka temps ni gamu yira an na pour que bi an bɛ se ka dɔnkiliw da cogo min na an faniw ka content donc
ale de la ka projet dɔ fɔ est-ce que 2016 kun tɛ yan ani Habib Koité de kun y'o kɛ mais tiɲɛ na kalanko y'a sɔrɔ ne bɛ DEF la donc kalanko hukumu kɔnɔna la to i b'a dɔn DEF la wula fɛ vendredi ninnu devoir surveiller ninnu bɛ kɛ donc a wula fɛ donc cɛkɔrɔba ko n ka taa quoi école la i m'a ye donc n ma se ka projet in tɔ laban mais n kɔni y'a kɛri kɛ a kɛri la n kun b'a la mais tɔw ministère denmisɛnnin tɔw olu y'a laban n bɛ se ka fɔ n gɛrɛla o la yɔrɔnin na mais min artiste kɔrɔbalen tɔw ye i b'a fɔ dɔnkili taa sira kan vraiment ma gɛrɛ olu la ayi olu ta voilà fɔlɔ quoi sinon hali don dɔ la an delila ka taa Sidiki Jabate fɛ yen mais an ma kɛ réseaux sociaux la kuma ye an taara projet dɔ tun bɛ yen nɔ o tun kan ka kɛ mais ala y'a kɛ a ma se ka fɛn kɛ parce que voilà ko bɛɛ ma genre ko bɛɛ tɛ se ka kɛ quoi mais sini kɛnɛya bɛ ala bolo donc a ye conseil caman di yan o kɔnɔna la bon n bɛ se k'a fɔ ale fana ye conseil di yan artisiya kɔnɔ mɔgɔ kana ɲina i m'a ye donc big up à Sidiki Jabate et en plus ni Mamadou Kaloga n'o ye Sumisi ladege ministère la n'o delila ka dɔnkili amour dɔnkili dɔ da o mais a ma kɛ succès ba de ye kosɛbɛ parce que a y'a sɔrɔ ne ka dɔnkili ninnu ma voilà ma dɔn quoi a bɛ se ka an bɛ tila ka segin a bɛ actualiser sisan Mayi e ka i ko album tɛ ou bien single de don a mɔgɔya bon album tɛ n bolo single de don mɔgɔya mais i ye sera ka mɔgɔya inspiration sɔrɔ vu ton jeune âge et puis i ka nin dɔnkili da d'une telle envergure et puis conseil min b'a kɔnɔ quoi e y'a inspiration sɔrɔ cogo di bon yani n ka kuma fɔlɔ n bɛ hakɛto ɲini kɛ parce que kuma bɛ mɔgɔ dun ka sɔrɔ kuma dɔnbaliya tɛ i mana kuma kosɛbɛ dɔrɔn a ma ɲi n'an ka u ka jus dɔɔni min donc ne ka nin mɔgɔya in parce que ne sigilen so kɔnɔ kuma caman même ni ne bɛ don dɔ la n bɛ ka bɔ n bɛ téléphone ta n b'a bila enregistrement na n hakili mana jigin dɔnkili min na n b'a enregistrer bon ala y'a kɛ mɔgɔya in n kɔrɔmuso n'o ye Suntu ye ani n sigilen don an bɛ mobili kɔnɔ n jatigimuso Mami Jakite n'a bɛ Faransi ni air la n y'ale fɔlɔfɔlɔ de fasada mɔgɔ tɛ diya bɛɛ la donc ale de ye n bila ko n ka video kɛ a terimuso ye donc k'a ka anniversaire bɛ yen donc ko terimuso in ka d'a ye et puis u jɛra donc ko ni ye dɔnkili duman da la c'est comme si n y'a da ale la donc Mami Jakite dun ka ko ka bon n bolo kojugu ale ye ne dɛmɛ kojugu ale kɔrɔmuso n'o ye Colette Jakite n b'a fo nin yɔrɔ la ale de ye t-shirtu dilannen ministère la Umu Sangare fana denya dɔ de bɛ se ale ma i m'a faamuya donc ale de ye t-shirtu dilannen ye ministère kɔnɔ u bɛ mɔgɔw wele u bɛ sotaramaniw ta ka taa palais la hali ni dosara t'i bolo Colette b'i dosara bɔ seliw la finiw bɛ san ye tout et tout donc kuma tɛ n da quoi i m'a ye donc n ka belebeleba don n b'a fo nin yɔrɔ la o Mami Jakite de ka ko kɔnɔ ne sigilen dɔrɔn ne ni Suntu o y'a sɔrɔ n bɛ video misɛnninw kɛ donc Suntu ko i dun ka enregistrement dɔw bɛ i t'a ta i k'a lajɛ i ka duman dumanni da i bɛ enregistrement caman kɛ donc ne sɔrɔla ka enregistrement ninnu ta k'u lamɛn dɔrɔn an sigilen mobili kɔnɔ dɔrɔn n ye dɔnkili da n ye mɔgɔya in da Mayimuna ne n'o bɛ baro kɛ an bɛ tolon kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ t'i fɛ donc n y'a da Mami Jakite terimuso o de da quoi i m'a faamuya donc n y'a dali min k'o la ne ye dɔnkili diyara mɔgɔ ye ni ne taara yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw tun b'a fɔ ko mɔgɔ tɛ diya bɛɛ ye ne k'o de da mais ne y'a ye ni ne taara yɔrɔ o yɔrɔ sisan bɛɛ b'a fɔ Mayimuna ne n'u ye baro kɛ an ye tolon kɛ ɲɔgɔn fɛ ko ne k'o de da donc a y'a sɔrɔ musique labɛnnen bɛ n bolo o musique bɛ yen tiɲɛna n m'o bɔ mais n sinala k'a bɔ o la siɲɛ kelen dɔrɔn k'a kɛ mɔgɔya ye directement et puis ka tila tuguni k'a ya kuma ni n kun sɛgɛnna dɔɔni ne bolo ni bɛna don musique kɔnɔ a daminɛ ka nɔgɔn ja a ma nɔgɔn dɔɔni i m'a faamuya donc ne sɛgɛnna kojugu a kuma la parce que ani problème fitini fitini dɔw bɛ n'i ma hali denmisɛnninya kɔnɔ i bɛ problème ni misɛnnin dɔw sɔrɔ donc n ye mɔgɔ dɔn caman bɛ yɛlɛ i fɛ ka sɔrɔ a t'i fɛ Awa Zuli bon caman bɛ kuma i fɛ aw bɛ si fo bɛ tɛgɛ ci ɲɔgɔn tɛgɛ walayi ka sɔrɔ a t'i fɛ ka sɔrɔ a tigi t'i fɛ bon ne bɛ ala fo k'ala barikada musique kɔnɔna y'a to ne ye nin bɛɛ dɔn musique de kɔnɔna ye o de y'a to i ye nin bɛɛ dɔn parce que a dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a fɔ ko artiste in ye nin vécu de wa ou bien a y'a ye mɔgɔ wɛrɛ de la wa bon parce que artiste min yɛrɛ y'a da n'o ye Mayimuna ye elle a un très jeune âge et puis i b'a fɔ ko a sera ka nin
da cogo di ka mɔgɔnifin dɔ fo k'a da nin cogoya la tan a bɛ mɔgɔw étonné dɔɔni quoi o ye tiɲɛ donc musique kɔnɔna de la e ye nin tirer quoi i donnen a secte kɔnɔna na n donna a kɔnɔ e ko caman ye quoi bon an kɔni bɛ daminɛ la an nama caman ye sa fitinin bɛ k'i kɛrɛfɛ an ye kɔnɔ misɛnnin donc a don dɔw la yɛrɛ ji bɛ ci ne ka bɛ kɛ i n'a fɔ i ka kasi mais balimaw b'i encourager i bɛ kasi yɛrɛ ala sinjiw ni balimaw n bɛ n balimaw de fo kojugu bɛ n soutenir walayi donc ni miiri o de kɔnɔna la donc caman b'i ye bon i bɛ dɔnkili da u bɛ yɛlɛ i fɛ tout dɔnkili yɛrɛ hukumu bɛɛ ka bɔ a kɔnɔ hali mɔgɔya yɛrɛ la sigiɲɔgɔnya la luwansew yɛrɛ la i ni caman bɛ yɛlɛ aw bɛ kulonkɛ bɔ i ma n'i kɔ don juguya ni ɲɛngoya caman b'a kɔfɛ hypocrisie voilà u bɛ kuma caman fɔ voilà donc ne nana n sigi k'u ye ka a daminɛ ka dɔnkili fɔ mɔgɔya n siranna bi mɔgɔya ɲɛ mɔgɔya n siranna et en plus wageya parce que diɲɛlatigɛ kɔnɔ adamaden cɛmɔgɔ bɛ wageya kɛ dɛ i bɛ wageya kɛ ni mɔgɔ caman ye parce que i yɛrɛ b'a dɔn très très bien c'est sûr et certain que ne b'a dɔn ni tigi yɛrɛ man d'a ye mais i bɛ wageya kɛ ala kama kira kama parce que ala yɛrɛ silamɛya la olu mankan furugufurugunin ninnu ma ɲi ala yɛrɛ a man d'a ye buna hadamadenw ka kun ni ɲɔgɔn cɛ donc i bɛ wageya kɛ ka sabali ka muɲu ka don dɔ kɔnɔ ka sabali ka muɲu ka don dɔ kɔnɔ Maïmouna Soumourou ka sabali ka muɲu ka don dɔ kɔnɔ i bɛ se k'o kɛ ka slogan i ka slogan ka ɲi ka sabali ka muɲu ka don dɔ kɔnɔ la diva n ko ye tiɲɛ ye parce que ale bɛ baara min kɔnɔ sa wa awa caman bɛ sin k'e dɔrɔn ko awa i bɛ animatrice in na i bɛ s'i ka kuma kɛcogo na sa wa i bɛ s'i ka artiste accueil cogo la i b'u bonya tout et tout bon i b'i kɔdon dɔrɔn a tigi bɛ sin ka fɔ ten awa yɛrɛ kɔni ne kɔni bɛ ka nin flatter dɔrɔn de nin bɛ tan nin bɛ tan et puis e yɛrɛ b'a dɔn fana jugu pur don et en plus i b'a dɔn mɔgɔ tɛ a b'i contre la mais i bɛ tila tuguni ka wageya k'a fɛ i bɛ baara min kɔnɔna la t'i permettre fɛn bɛ fɛn na i k'a kɛ a ma i ka image donc i b'a tigi minɛ ten hypocrisie totale mais i bɛ tila ka hypocrisie yɛrɛ mɔgɔya in ta k'a da façon wɛrɛ la quoi parce que il faut k'i k'a développer quoi a branche ka ca quoi a kɛlen ko mɔgɔya ni yirisun de don a bolofara ka ca quoi donc i b'a développer ka taa fɛ ça sera très bien mais i kana ɲinɛ ka Awa Fasada dɛ kana bɔ kɛ Fasada fɔlɔ i bɛ Awa Fasada Awa Traoré yɔrɔ n'Ala sɔnna i Turamagan si yɔrɔ i Traoré mɛ dɔnkɛ dɛ dɔɔni dɔɔni tama dira Turamagan ma k'ale t'o fɛ awa jama ka tɛgɛrɛ fɔ Turamagan dɔnkili bɛ da Turamagan ye sisan de jɔ Turamagan ala Turamagan jaralakaw kɔni olu bɛ u dan ye ka tɛgɛrɛ fɔ dɔrɔn de se ka foyi wɛrɛ kɛ n'o tɛ sisan Mayi en tant que une jeune artiste studio n'a fɔ ko studio de production ko ninnu e ma olu problème sɔrɔ wa ni problème caman sɔrɔ o la a ka gɛlɛya studio ko ka gɛlɛya gɛlɛyala e ma wa bon a gɛlɛyala ne ma parce que ne yɛrɛ ka son min yɛrɛ bɔ sisan nkalon ma ɲi dɛ k'i sigi caméra kan ka nkalon tigɛ wa ka tila tuguni ka t'i da k'i ka kunkɔrɔ dunan ɲini a ma nɔgɔn dɛ donc an bɛ kuma de pour que kanubagaw b'a ye u b'a dɔn k'a fɔ an fana bɛ problème man kan n y'a faamuya donc ne ka mɔgɔya min yɛrɛ bɔra sisan a son yɛrɛ kɛli dɔrɔn ne ye min bɔ ka ca ni 230 ye walayi bi dɛ cogo di la bon n'i y'o fɔ artiste baw ye olu bɛ fɛn dɔ d'u ka son na a ka ca ni million ye mais an minnu ye fitininw ye cassette dun tɛ san na cassette tɛ san na foyi finko jɛko compte fɔlɔ yan'o ka monétiser fɔlɔ o tɛ batara ko ye n m'a faamuya YouTube de dun i b'a bila diɲɛ mɔgɔba ye et en plus n'olu mɛnna fɛnɛ k'i kɔnɔ i tɛ ka son bɔ u b'a fɔ k'i tɛ ka baara kɛ a ma nɔgɔn dɛ i dun bɛ kalan na de 1 de 2 i bɛ k'i timinadiya de dɔɔni dɔɔni i bɛ buruta ni min sɔrɔ i habillement i yɛrɛ i ma n'o don fɛnɛ u bɛ tila tuguni ka critique dɔ sɔrɔ k'u b'o f'i ma ayi a jo ka kɛ fasada ye i mana ɔrɔbu min don u b'a fɔ k'i furu ka bɔ o kɔnɔ ou bien nin de bɛ tan nin de bɛ tan aw tɛ mɔgɔ ka dumuni ko cogo dɔn tɔw ka di ne yɛrɛ cogo min mɔgɔ b'o dɔn
Oh, donc, il m'a pas mis à lui. Il faut rester naturel comme tu es. Parce que te voit, il va beaucoup, mais très naturel. Voilà, mais c'est ça. Reste naturel. Il m'a bon. Moi, tout loup donc quoi. On me sport que tu es tout pour grand frugachi. Ay mais here farafin yɛrɛ filɛ ɲɛgɛn malien yɛrɛ surtout ni kɔnɔ commencera ka bɔ kɔrɔ ke wari commencera ka sɔrɔ de ala kan to sutura la koyi o kɔrɔ ka wari commencera ka sɔrɔ wasake awɔ bon i ka temps t'i permettre don dɔ la ka fɔ k'ale bɛ taa sport kɛyɔrɔ la parce que an fana bɛ taa cours ni exercice de su a man nɔgɔ awɔ i m'a faamuya donc a man nɔgɔn quoi fo hadamadenw k'o de faamuya mɔgɔ bɛ diya mɔgɔ ye dɛ mais n'i baarada kɛ critique ye dɛ i b'i yɛrɛ lajɛ don dɔw la hali u tigi dɔw ka profil tɛ se ka lajɛ o fana ye tiɲɛ n tɛ ka mɔgɔ dɔgɔya dɛ parce que n ye denmisɛnnin fitinin de n ye kalanso la den fɔlɔ ma kɔgɔ mais an ka tiɲɛ dɔw fɔ ɲɔgɔn ye hali i ka habillement sɔrɔ cogo mɔgɔ t'a dɔn i b'a sɔrɔ cogo min ala de b'a dɔn donc n'u ma sabali u bɛ a bɛ fɔ ko artiste caman bɛ don da jugu fɛ da jugu tɛ dɛ awa ale ni hadamaden dɔw b'i golo sama ka se yɔrɔ min na k'a sɔrɔ i ma se hali n'anw yɛlɛnna moto kan sisan essence tɛ ne ka mobili kɔnɔ ne k'a jɔ sisan ou bien fɛn dɔ bɛ ne ka mobili la ne k'a jɔ sisan une fois que o y'a ye ko mobili dɔ dira ne ma ne tun bɛ duuru ni ne ta ka taa répétition kɛyɔrɔ la Burama Sumaworo ka répétition kɛyɔrɔ 25 ni n sera yen n bɛ jigin n bɛ taa sotarama ta yani n ka sotarama duuru ni yɛrɛ fɔlɔ daminɛ fɔlɔ n bɛ sotarama de kun ta ni n sera arayida la n fa ka baarakɛyɔrɔ bɛ artisanat n b'a bɔgɔti n sen na fo Bagadaji ka taa n ka répétition kɛ don dɔ la su bɛ ko ni n bɛ segin n sɛgɛnnen ba fo ji bɛ ci ɲɛ kan ka foli di Bajigi ma ni yɔrɔ la Bajigi Kamara kuma caman parce que n'i ko Burama Sumaworo ka club dɔrɔn i ko kelenya i ko balimaya ni sinjiya o bɛɛ de kelen donc Bajigi tun bɛ ne lasigi mɔgɔ caman kɔfɛ Musa Kamara b'o la Zaniden b'o la mɔgɔ caman b'a la quoi n da sera min ma n da ma se min ma Bajigi yɛrɛ tun bɛ sotaramani passé di ne ma kuma bɛɛ an ka foli b'a ye an ka foli b'a ye nin yɔrɔ la parce que bunahadamaden kana kɛ fisiri wale ne b'o sotaramani ta la aw tun tɛ ne dɔn ka ne t'o la o mɔgɔ si tun ka sira tɛ ne la o kuma ou bien ne donc n tɛ kuma kosɛbɛ yanni dusu fitinin ka bɔ ayi i dusu kana bɔ sa donc sisan n bɛ n ka duurunin ta ni n ka sotaramani taw la ala ni kira hinɛ n'an na n jatigikɛ hinɛ n'an na ala ni musangare yɛrɛ kanu kama ni n bɛ n ka baara cɛsiri ka moto jiya n b'a fɔ moto belebeleba yɛrɛ de ka n bɔ sɛnɛ tagama la ka 100 jiya depuis n y'a don fo bi contact de b'an cɛ a yeli ma nɔgɔ a don n jatigikɛ y'a diya ko n tɛ fɛ mɔgɔ k'a mɛn donc n b'a fo ni yɔrɔ la ka moto san ye ka n bɔ sɛnɛ tagama la n b'o la ala hinɛ n'an na n jatigikɛ ye mobili diya k'a fɔ Allemagne o hinɛ n'an na i b'o tiriki tɔrɔkɔ la hali i tɛ se ka jigin n'u ye tagama la kare kɔnɔ ou bien n'u ye o moto kelen kan k'u b'i fɛngɛ ko i ye star ye k'i man ka yɛlɛ moto kan walima a bɛ tan ne bɛ kɛnɛ fɔ mɔgɔw ye ni ne bɛ taa ekɔli la an ka ekɔli filɛ nun filɛ da filɛ ni don min na ni ne fa bɛ taa baarakɛyɔrɔ n'a ye mobili ta n'a bɔra la soit ni ne kɔrɔkɛ Amara Sumunu o de ye ne ka fɛn bɛɛ ye dɛ parce que diɲɛlatigɛ la bɛɛ n'i ka kuma de don bɛɛ n'i ka wagati de don b'a fo mɔgɔ kana perese n'a bɛ taa ka baarakɛyɔrɔ la ale de ye ne ka fɛn bɛɛ a bɛ n ka mobili ta a bɛ taa ka ci la n'a nana kuma min na a b'a jɔ ni mago sera ma n b'a ta n bɛ moto ta n bɛ taa n ka ekɔli la taga la n bɛ segin mɔgɔ t'a san togo dɔn ne ye dɛ i m'a faamuya donc ne tɛ kana ne bila niveau la voilà comme Musangare n b'a fɔ nin yɔrɔ la parce que Musangare mɔbiliw jɔjɔlen de b'o bolo o ka bɔ a la en plus Musangare ninnu bɛ kɛɲɛ ko minnu na olu man ca i b'a fɔ anw donc u k'a bila u kunna k'a fɔ an ye débutant de ye et puis ne ye denmisɛnnin de u kana an bila yɔrɔ la an tɛ yɔrɔ min vraiment parce que yɔrɔ min bɛ ka n gêner dɔɔnin n ka artisiya milieu kɔnɔ u ka n to yen n kunkolo ka lafiya n hakili ka lafiya u kana pression sigi n kan tiɲɛ yɛrɛ la voilà parce que hali fini don cogo ko ninnu ni fɛn ninnu ne ɲɔgɔnna ni dɔw bɛ yen u bɛ kulɛti don u bɛ pantalon don comme a ka d'u ye cogo min farikolo b'u la ni ne voilà bon o ye stariya yɔrɔ ye mais o ye tiɲɛ ye na wa i jɔ n ka nin yɔrɔnin fɔ bani a yɔrɔnin fɔ n ko yɔrɔnin fɔ bani i ma nɔgɔn i m'a ye a ma nɔgɔn quoi donc hali n tɛ se ka n firifiri ne bɛ n ba ka ji ta ne bɛ taa bila ekɔliso da la n'a bɛ feere la o ye ne ba de ne b'o barika de ɲini o de bɛ tugu ne kɔ i m'a faamuya donc mɔgɔw ka sabali ma se yɔrɔ min u kana an bila yen alhamdulilayi rabbil alamin jatigi ɲumanw balolen b'an ye minnu bɛ hinɛ an na minnu bɛ fɛnw d'a ma ka sɔrɔ u m'an kunna da donc an b'olu jatigiw fo ni yɔrɔ la an tɛ se ka an jatigiw an tɛ se ka k'u ma fisiri wale mais bunahadamadenw ka sabali i ma deli ka dɔrɔmɛ 1 di yan ko ɔrɔbu san i k'a don i la tiɲɛ na n tɛ kiritigili n t'a ɲa dɛ ayiwa
Voilà, donc moi yɔrɔnin fɔ et puis e kun ye question yɛrɛ jumɛn posé ne kunna kuma de bɛ bɔ ni kuma ma i bɛ kuma yɛrɛ jelimuso den don ne mara musomanw den sisan ne yɛrɛ tun ko n ko Mayi critique quoi ne tun bɛ fɛ ka min fɔ n ko critique baara bɛɛ la quoi a bɛɛ bɛ critique b'i permettre i kana côté négatif lajɛ i b'a côté positif ta o bi critique dɔ b'a to ça te permet de t'améliorer a dɔw b'a to i bɛ hakili sɔrɔ koyi o ye tiɲɛ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ne bɛ nin kɔnɔ n kan ka nin kɛ i kan ka i m'o faamuya o critique dɔ bɛ yen nafa o ye insulte directe ye i b'olu ignorer de olu man ɲi awɔ an b'olu ignorer i ka diva Umu Sangare an ka diva belebele Umu Sangare a ka dɔnkiliw ta i ka jateminɛ critique mun kɛra a la mais ça l'a permis d'avancer plus haut encore oui bɛɛ tɛ anw ne yɛrɛ tɛ n'a y'i diya si ka ne critiquer ka tile ka ne critiquer ne ka sira foyi t'a la mais an kanubaga dɔw de bɛ yen nɔ olu de b'an wele parce que i b'a dɔn dɔw bɛ yen n'olu y'i kanu dɛ hali ni fɛn fitinin fɔr'i ma dɔrɔn a bɛ gaw la a bɛ digi u la bɛɛ ka kanu cogo tɛ kelen ye dɔw ka kanu ye n'ale ye erreur y'i la f'ale k'a fɔ yɔrɔnin kelen bon dɔw ka kanu ye hali ni jogo b'i la ale yɛrɛ b'a dɔn a b'i la mais dɔw ka fɔ dɔrɔn ale bɛ kɛlɛ k'o yɔrɔnin bɛɛ la tellement a ka kanu ka farin donc u ka sabali u ka olu yɔrɔninw lajɛ sinon n'a dana ne kɔni ma kɔni i ye denmisɛnnin ye i ma foyi kɛ fɔlɔ diɲɛ na donc minnu ye kɔrɔbalen ye minnu kɛra olu la olu tɛ se ka kɛ anw na donc an kɔni m'an bila de an ka place in kɔnɔna na mais tiɲɛna n'u sera k'an soutenir kosɛbɛ fɛnɛ ka tɛmɛ o critique fɛnɛ kan o fana ka d'an ye kojugu ka soutenir ka sɔrɔ critique fana tɛ critique fana b'a permettre artistes ni stars k'u améliorer o ye tiɲɛ donc ni u yɛrɛ ɲuman jatigiw ni fans bɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ apporter walasa ka se k'aw yɛrɛ lafiya a ka artistiya vie kɔnɔna na bon i ye studio ko mun fɔ n ye min don n ka son in na mɔgɔya ka ca ni 30,000 ye bon n'i y'o fɔ a bɛ se ka kɛ a bɛ dɔw kunkolo fɛngɛ bon artiste bɛɛ ka ko n'i ka ko tagabolo de don parce que ne bɛ fɛ ka n ka genre kɛ wasolon genre de voilà ne tɛ fɛ ka n ka genre kɛ i b'a fɔ ni amour forcé bɔ pour que ka yira mɔgɔw la k'a fɔ n bɛ se ka genre wɛrɛ kɛ hali jeliya ne b'a kɛ min ni Umu Sangare ta tɛ kelen parce que ne bɛ kalan yɔrɔ min yɛrɛ la jeliya de bɛ kɛ artistiya bɛ kɛ mais a bulon fanba bɛɛ ye jeliya de ye bulon in kɔnɔna fanba bɛɛ ye jeliya de i m'a faamu donc ne b'o la ni amour forcé bɔ ka se ka mɔgɔw la fɛngɛ dɔɔni motiver ka mɔgɔw la motiver dɔɔni voilà mais mɔgɔya in sɔn n ye fɔlikɛlaw de sara fɔlikɛlaw de y'a studio kɛ n bɛ foli d'u bɛɛ ma ka foli di Mamu Tuma ni yɔrɔ la ka foli di Zuma mɔgɔ ye accompagner ne kɔrɔkɛw bɛɛ lajɛlen ye studio tigi yɛrɛ donc u yɛrɛ y'a nɔgɔya ne ma de parce que olu fana ye international ye mɔgɔ caman b'u dɔn donc u y'a nɔgɔya ne ma ni grand frère bɛ ɲɔgɔn dɔn n y'a fɔ cogo min Amara Sumunu donc u y'a nɔgɔya ma studio wari ni fɛn ninnu a bɛɛ 30,000 dɔɔni ne y'o de don a la bon clip fana ka foli di Madiba production fana ma donc ale de fana ye n dɛmɛ bon a ye min fɔ n taara n'o ye n y'a fɔ dɔ bɔ a la mais n taara ni wari fana ye donc o fana wari ka ca ka tɛmɛ clip tourner wari fana dɔnkili fana bɔ wari fana i m'a ye donc a fana ye n dɛmɛ a n'a kurusi misɛnninw amina arabi a fini o a samara o a chapeau o a tɔ kɔni sa o y'i yɛrɛ ka cɛsiri mun i yɛrɛ ka cɛsiri voilà i b'a fɔ tɔw i b'a fɔ artiste tɔw parce que an bɛɛ de b'i cɛsiri tan koyi bɛɛ de b'i cɛsiri i yɛrɛ wallahi a ma nɔgɔn dɛ donc jatigiw ka hinɛ an na koyi u b'i ka hinɛ an na dɛ tiɲɛ yɛrɛ la u b'i ka hinɛ an na mais hali bi ni jatigiw sera k'an dɛmɛ an ka son bɔli sira ani clip bɔli sira ani minnu bɛ se ka hali an dɛmɛ fɛngɛ ninnu siraw ka ca quoi mais an yɛrɛ ka fɛn tɔw an yɛrɛ bɛ se k'o ɲɛnabɔ an yɛrɛ mais tiɲɛna son bɔ ni fɛn bɔ n'a bɔra artiste ma i bɛ lafiya clip bɔ i bɛ lafiya. ok Mayi comme e tun ye amour forcé kɛ fɔ yan ko e y'o da an tun bɛ fɛ e k'o da plateau in sanfɛ amour forcé. I dun kana forcer kanu ɲuman tɛ forcer awa i kana forcer diyanya tɛ forcer an y'an kale ɲɔgɔn ye ne ni chéri an ye kuma caman fɔ ɲɔgɔn ye Mayi falu kumana ne balu kumana ne kɔnti la bila mɔgɔ ye sigi ɲɔgɔn
kumana terinu kumana ikoite na ilo ye uko Bamako kanu melo levale Bamako kanu tesa nani dumaje kanu suguroko ini message nya jurula ojara mai na dangane ma ame shiala katilala umusangare junior mai como am kasanga émission kunche yoro la chama fora mais yoro ndo be uma fore mai be bagla mai sira furuma mai folendo boni ma furu jena o tenga projet la folo furu tenga projet la folo furu tiga projet la folo folo so da me furu mais jena bagi sara la ayi furu tenga projet la doni folo parce que do bi klo ko la fana la minsa ko furu donc wa to folo quoi doni quoi voilà OK ayame doni dron suna candidat do wat mene bolu mais shire ga gele mai net me di mbal ma do madana shengi parce que akonya no o ya ka musoko kuma fo depuis wati ja ni mai yere ele libre ne koram so be ngui awo me kelen da ma bu fu mai akuka be de fe ika style ika fiaji I parle chogo I tige chogo ala ibado mai me kala na folo kala ma ai furu de kala sao abaza boy chogo di ni bete tega a généralement no nyon fe koy ali egoli ni kana re folo ibe se mando na ula ali wuri to kaba ko atasa ibe se ga ke ali ka commander donc si ça amanjo folo bagi ga soro ala ka nantara conservatoire la kunu nya to fi fena ga se ga fendo fena nya yera bete da che donc na la ke ala jatigi fana chama no ga donc nu hinena na ala ka jatigi chama no ya ma ibe se ki ka la dil kan laban ani ka foli ka laban di ami fe ka émission kunche OK mina foli ka midi ma fo folo tuguni mali do amano ne ni ne kuma foni plateau insanfé kuma be mo dun ka soro kuma do maliate nyumana uswa jugumana ka soro ne re bolo jugumante uga jate chifin fili mais chi je ka filite parce que ma jeya kuma na koro be nyona donc ka ya fama quand tout deniai me kalanso la ma ko folo donc mina mi fo ame jamana mi kono me do ko folo di ala ka mali siki ka mali basiki amina ya rabbi ka mali di mohoma ni me se ka mali mara amina ya rabbi mara chugo nyumana donc ka artiste bela jaralen fo ka jeli be fo fune be garange be mabo be sakebe donc bela jaralen ga ya fama ane be fala ane be bala ni mo mi maye fli kono siram mai ide ne ni do gon ne ni ikoromso parce que do fana koromso se ga ganya donc ibe se ga wole iba ne foni aramade awudi mo ko kelinta be do donc ka artiste ni ona demsenu ka fonyana ane be fala ane be bala so matike ka bobiena clé de toi la couture moko kanado anche moko kanado akaseka nyoko ni koko perena do baso be do so nya soro moko baula no tena ma peren baso te do soro mais ni koko perene ce qui veut dire adabora aw yere fenenale ma fam donc woron be ka fondem sen nyogoni anga clé to anyere la anga na so anche la ka fara korobalew ku be foni yoro la et puis voilà quoi nindo na mo mga shilobe ya fama quoi OK ka jatigi be fo chemana musoma chena munu ma ndeme no lutante sika ke fuyi lu de be inana surtout corona ko yere temelen ko sisa amajare lu de hinana mais ni be sika jedia nganga bilibili do fana fu be janye ofo me foli di modibo sila de mani yoro la almay kono ka famille sila be fu Côte d'Ivoire kono ka foli di Youssouf Sidibé ma Sidibé décor ka foli di madame Sidibé décor maya Aminata Guindo ka foli di Woigalo ma ka foli di Camara ma fo Paris ka foli di Koromso ma wasumunu fo Paris ka foli di Masidi ma ka foli di Mariga ma fo Paris ndasira mi mandama se mi ma Colette Jakte ma mi Jakte
n ka fans club cɛman n'a musoman bɛɛ denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba ne ka fans club de b'i sigi diɲɛ don o don ka ne suit u bɛ n dɛmɛ u bɛ courage don na ni n taara wo kɔnɔ u bɛ n sɛgɛrɛ yen ko n ye denmisɛnnin fitinin ye pour que n kana gɛlɛya sɔrɔ n ka artisiya kɔnɔna la n ka carrière début kɔnɔna la donc n bɛ foli d'u ma ka foli di faransikaw ma amérikikaw ivoirien fɛn o fɛn bɛ ne suit vraiment dan t'aw la quoi aw de ni foli ka kan aw de ni bonya ka kan et puis a bɛɛ seginbaga ye Allahu Taala de ye ka kira fo k'an fa fo k'an ba fo ka bangebaa bɛɛ fo monde entier u bɛɛ lajɛlen b'a mɛn Mayi ka folikan bɛ bɛɛ lajɛlen ye Mayi comme an bɛna a clôturer ni i bɛna clôturer ni dɔnkili dumanba i bɛ a cappella duman dɔ kɛ quoi ala jusqu'à mais Mayi walasa an k'e sɔrɔ an ka sungun n'an ka a fɛnw na a bɛ kɛ cogo di voilà mais c'est kuma o yɔrɔ fɛnɛ na parce que mɔgɔ caman bɛ ne wele sumun na u b'a fɔ ne m'i sɔrɔ ani fɛnkɛ ninnu caman donc artiste dun i sɔrɔ ka di bon n sɔrɔ ka di mais numéro de bɛ mɔgɔ caman na tromper quoi ima parce que numéro 2 bɛ page kan donc fɔlɔ in tellement que numéro b'a wele kojugu ima ya donc o ye 75 56 45 12 bon m'a fɔ mɔgɔw ko o to yen pour le moment parce que o numéro occupé len don dɔɔni parce que o ye n kɔrɔmuso de ka téléphone n'o ye Bijou Touré sisan nɔ an bɛ wagati min na sa a fɛnɛ ka kalan fɛngɛlen don et en plus tuguni a bɛ ka baara ko fana fɛngɛ donc a tɛna se ka a bɛɛ fɛ o ko numéro to yen min bɛ page kan pour le moment n'u mago b'o la dɔrɔn sur WhatsApp ou bien message normal ok sinon rappel passé man di mais numéro min yɛrɛ ni bɛ sɔrɔ la pour le moment jɔn n bɛ n'o de di mɔgɔw ma sisan ni fanu ma o de ye 75 56 46 45 12 75 56 45 12 ok ni mɔgɔ min mago bɛ na dɔrɔn donc n'i y'o numéro kɔngɔ dɔrɔn Mayi b'a ta ok a y'a mɛn fanu a y'o numéro kɔngɔ dɔrɔn Mayi b'a ta a bɛ taa ka sumun kɛ commencera émission yɛrɛ kuncɛyɔrɔ la donc ni dan y'an ka clôturer an ka show kɛ bon makɛ tata ka mɔgɔ tɛ diya bɛɛ ye voilà barokɛla lu ko waaju kɔnɔ ɲiniwura wasolonga yan kɔni fɔ kuma ni cɛ waaju kɔnɔ ɲiniwura ala kunnafoni TV cɛ waaju kɔnɔ zeleya ne kana bila barokɛla i la dɛ kuma bɛ na fɔ pare ala wasolonga yan kɔni fɔ kuma ni cɛ waaju kɔnɔ ɲiniwaati Mayi n'a fɔ donso de ya i kana ngoroso di ne ma ala donso min mana ngoro ni so sɔrɔ o bɛ ngoroso di ne ma jaga Mayi sɔnni ngoro ni sɔrɔ cɛ a kɔrɔ ni duman dɛ ala muso kɔrɔla furu kɛbɛrɛ ye a fɔ furu bɛɛ goya dugu kɔrɔlɛ dutigi ye cɛ dugunaw duman dɛ jamana kɔrɔlɛ jamana ɲɔgɔn cɛ a fɔ jamana o bɛ diya cɛ garange denu ka saramani cɛ Mayi munna sera yan awa Mayi tɛ dɔn mɔgɔ si ka so Mayi tɔ ye bɛɛ bara Mali kunnafoni tɔgɔ bɛ bɛɛ ka so dɛ jaga ne don ne Bamakɔ mɔlɔ nɔ cɛ Bamakɔ mɔlɔ diyalen na ne sera Mali kunnafoni TV kan olu ye sigi di yan na dɛ kunnafoni jama ko waaju kɔnɔ seleya baro jara mɔgɔ tɛ diya bɛɛ ye ale ni mɔgɔya olu bɛ tali kɛ ɲɔgɔn ok oui u bɛ tali kɛ ɲɔgɔn merci Mayi nana an ka weleli jaabi o diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ Mayimunɛ Sumunu dit Umu Sangare Junior o tɔgɔnin ka di i ye dɛ vraiment o ka di n ye Garange Saramani fɛnɛ ka di n ye ne ba de tun b'a fɔ ne ma ko Maminɛ Sarama kana boli kan to Maminɛ Sarama kana boli kan to juru pɛpɛpɛ juru cɛpa bon cɛ dɔ tun b'a da an ka yɔrɔ la donc olu fɛnɛ tun b'a da ne la Mayimunɛ Sarama a cɛ tɔgɔ ko Mama u b'a fɔ ma ko Mama Sarama donc ne fitini ne bɛɛ b'a fɔ Mayi nana Mayimuna Dawulama Maminɛ ka ɲi Mayimuna Sarama parce que bɛɛ tun bɛ n critiquer k'ale tɛnɛmuso tɔgɔma ye ko n cɛ ka jugu donc a fɛnɛ tun bɛ n dɔnkili da ne den cɛjugu ko ka da bɛɛ olu fɛngɛ ninnu donc Maminɛ Saramani o sɔrɔla ne ba yɛrɛ de ka fɛn fɛ Maminɛ Sarama kana boli kan to i ma ya donc bɛɛ b'a fɔ Maminɛ Sarama ne fɛnɛ ko Garange Saramani ne yɛrɛ Garange
Merci. An balimaw an b'a fɔ ɲɛna ko an tun bɛ ni Mayimuna Sumunu de ye dite Sangare Junior a bɔra k'a ka parcours fɔ an ye. C'est une jeune artiste musicienne, il faut le dire, et c'est une vraie étoile montante de la musique malienne. An bɛ a ɲini aw fɛ faniw ni an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen a ka dugawu kɛ Mayimuna Sumunu ye a ka se k'a dɛmɛ a ka baara kɔnɔna na comme denmisɛnnin don a ka se k'a dɛmɛ a ka baara kɔnɔna na an b'a fɔ a ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ merci.